ala tɛ bato ni nin kolangolo ninnu ye, ala tɛ bato nin partiya ninnu ye, an ye ninnu ye, an ye ninnu ye, an ye nin ye. Non, tawhid ye kelen ye, kira ye kelen ye, la ilaha illallah yɛrɛ bɛ yen. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Nin y'an fa taabolo ye, nin y'an ka kabila taabolo ye, nin y'an ka karamɔgɔ taabolo ye, nin y'an ka nin. O tɛ diinɛ kɔnɔ koyi. An bɛ ɲininka ayiwa min na ala kira kaburu kɔnɔ. Man nabiyyuna man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyyuk. Ni maa min b'a fɛ tile kɛnɛ guwa i la alikiyama i sen bɔ manamana ko in bɛɛ la tugun ala kira nɔfɛ kisi ani nɛɛma bɛ a ma. Kɔrɔfɔ de ye nin ye. Ka taa silamɛya yɛrɛ fana kɛ i ko ko jobatolaw ka tɔn, i ko ko donsow ka tɔn, c'est à dire fɛn dɔ de b'a la f'i kɛ layidu di dɔ ma, f'i kɛ bɛɛ y'a kɛ dɔ ye. Philosophie min don dɔnnen don, c'est à dire kɔrɔ ye mun ye dɔrɔn n'i bɔra nkalon ni kalan ma don min na n'i ko i b'i bɔ i bɛ bagabaga ni fɛn min ye k'i ye layidu di, n'i bɔra i bɛ kunbɛ ci, n'i bɔra i ka fɛn pour que kɛ maa kunfin k'olu ɲagami. Ne b'a fɔ aw ɲɛna o, ala kira ye mun fɔ hadisi kɔnɔ kisi ni nɛɛma b'a ma, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah fa idha qaluha faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam. Ko ne yamorola ni ala kira ye k'ale ka mission ye mun ye a kɛ kafiru kɛlɛ k'u don silamɛya kɔnɔ fo ka taa se tuma jumɛn ma, fo ka taa fɔ ko la ilaha illallah. La ilaha illallah de ye silamɛya donkan ye. N b'o de fɔ aw ɲɛna hali ni kelen bɛ balo la kungo dalankolon kɔnɔ maa tɛ yen ni waraw bɛ ɲɔgɔn kan i tɛ karamɔgɔ dɔn karamɔgɔ t'i kan k'o fɔ aw ye maa ka alijinɛ kɔnɔ donnen tɛ karamɔgɔ la koyi a donnen bɛ ala kira la. Ala kira ye min fɔ la ilaha illallah fɔ yen nɔ bin kɔnɔ y'i kelen i kɛ balo o kan i ka ala kira ka baara kɛ kana karamɔgɔ ye karamɔgɔ kini ye karamɔgɔ bɛ t'i sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ yen koyi. Nin kuma minnu bɛ fɔ nin bɛɛ ye natala ko ye, parti kow de ye ninnu ye, nafolo ɲini kow de ye ninnu ye. O kɔni nin tɛ yen. Kumakan bɛɛ lajɛlen na sanuma o de ye la ilaha illallah ye. Ale de ka bɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan, ale de bɛ maa don silamɛya kɔnɔ. Ko ye nin de ye, an ka kunfinw to ten, an ka kalanbaliw to ten, c'est à dire a yɛrɛ nana ka taa fɔ bunadamadenw yɛrɛ bɛ kamana gan u bɛ mun kɛ. Maa bɛ nkalon yɛrɛ bɛɛ nataw ni fɛnw de o ko silamɛya ko a besoin tɛ protocole caman na, silamɛya jɛlen don. Ala ko tan, ala kira ko tan, kisi ani nɛɛma b'a ma. Mais ni ko taara kɛ maa dɔw de ye ala fitininw ye fɔlɔ f'i k'olu bato yan fɔlɔ olu bɛ sɔrɔ k'i se alijinɛ ma. Subhanallah, ala kira b'a fɔ a denmuso ye Fatumatu i yɛrɛ ɲini kiyama ne tɛ se ka fɛn ɲɛ i ye, mɔgɔ wɛrɛ de bɛ taa fɛn ɲɛ mɔgɔ ye alikiyama dɔ don. Wallahi ni mɔgɔ min y'a f'i ye a tigi a y'i nɛgɛn. Ala kira y'o de fɔ Fatumatu ye, ya Fatimatu binta Muhammad salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Fatumatu n bɛ min f'i ye k'o gɛlɛya i ma, nafolo min ka di ye diɲɛ kɔnɔ a ɲini fɛ o se bɛ n ye, ni min se bɛ n b'o di i ma, mais alikiyama dɔ don la ughni anki min Allahi shay'a. Sayyidatu nisa'il alamin, ale de ye musow la sifɛriyɛri ye n ba Fatumatu ye ani kira cɛ u ma tɛmɛ kalo 6 kan kira fatulen a fana fatura. Ala kira denmuso don kisi ani nɛɛma b'a ma. A ye nin fɔ a ye yala fɛn wɛrɛ jumɛn bɛ taa nin kɔfɛ? Kira kisi a bɛ ni ɲɔgɔn fɔ Fatumatu ye ne bɛ taa e nɛgɛn o la k'a fɔ e ka bila ne kɔnɔ.